ko kunnafoni tɛ dugu min na o ye dibimayɔrɔ ye Renouveau télé lajɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa o maa sɔgɔlen no anw na ni sanga kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko nin ye Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigitɔ la ye. Biye tarata ye décembre kalo tile 21 san 2021 aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɔw la ka se ka aw kunnafoniyaw kunfɔlɔ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ o la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye duguba mɔgɔw ka fara togodala mɔgɔw kan maa o maa de sɔgɔlen don anw na ni sanga kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo soli ka wuli kɛbagaw foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di aw ma sabula aw ta tɛ baara nɔgɔ ye maa minnu bɛ yen nɔ ko olu sera u ka baarakɛyɔrɔw la ka ban n'u sɔgɔlen don an bɛ foli di u ma minnu bɛ anw lajɛ sɔgɔnɔ di bɛɛ lajɛlen ma lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ an mana sigi nin kɛnɛ kan don o don a ka kan an aw ka foli kɛ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma maa minnu sɔgɔlen don an na an ka page Facebook kan Renouveau FM Renouveau télé page kan ko abonné kelen na bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye sabula maaw ka wagatiw cogoya tɛ kelen ye mɔgɔw sɔgɔlen don an na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bi tarata sɔgɔmada in na anw tɛgɛ kɔrɔla falen don kunnafoni sanuma na ka di aw ma aw ka kunnasiri nin ye o bannen pewu an ka dibila baarakɛbagaw an ka foli bɛ u ye don o don an mana sigi nin kɛnɛ kan an bɛ u fɛnɛ ka foli kɛ sabula u fɛnɛ ta in tɛ baara nɔgɔ ye ka soli ka laban bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to aw bɛ ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ studio bamidaw kɔnɔna na anw maa fila bɛ yan fɔlɔ yani ani bisa ka waga ɲɔgɔn sɔrɔ Amadu El Konare ka fara ne yɛrɛ kan kunnafoniw an bɛ don a kɔnɔna na sɔɔni Amadu ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma bozomuso. Sɔgɔma bɛ di. Baasi t'i la. N bɛ Ala tanu. Tabarakala. A bɛ cogo di dɔgɔkun tile filanan in bi ye. Bi kosɛbɛ. Dugu jɛra sisan ma si ma kana se ma. Ayi k'a fɔ dɔrɔn ko i k'a bɛn yɔrɔ bon in kɔni a ɲana kosɛbɛ t'a dɔn nin bɔra Dubayi wa walima nin bɔra fɛn n'o tɛ an ta ninnu an b'a ni worokuru cɛ walayi la yan o tɛ taa yɔrɔ jan 160 150 bi bɛlɛdugu bamanan pari u b'an bɔ nka aw ka nin yɔrɔ bon ninnu dɔw ni 100,000 tɛ ko nin dɔw bɛ sɔrɔ. Merci. Korbasité. Mais Allah tanu. An ɲɔgɔn sɔrɔ bi k'a daminɛ Renouveau a tu tigɛbaw ɲɛmɔgɔw ka fara anw bɛɛ wuli k'u tigɛ k'o la an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura sɔɔni an bɛ don kibaruyaw kɔnɔ. Sɔɔni don kibaru e bɛ don o kɔnɔ i ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira Amadu bi jɛmukan kɔnɔna na an ka kunnafoniyaw bɛ na tali kɛ minnu kan anw ka bakurubaw nin ye olu ye fɛn bɛ tali kɛ parti parena la ka fara kodem kan ko olu kɔni dama kasi sɛbɛn don Adama Ben Jara Ben le cerveau ale kɔni juguya la fɛn bɛ tali kɛ commune nanina tribunal o la an bɛna kuma o kan bi décryptage kɔnɔna la jɛmukan in kɔnɔ o fɛnɛ kɔfɛ an bɛna professeur de philosophie dɔ lamɛn ka bɔ Sikaso marabolo kɔnɔna na ale min tun sen donnen don assise nationale baaraw la Sikaso marabolo kɔnɔ ani ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka o kunnafoniyaw ka olu di an ma Maliki Konate ale bɛ bisimila bi don baara ɲɔgɔn weleli o hukumu kɔnɔna na Maliki ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye a yirala ka fɔ ko lakɔkɔli dɔ kɔni bɛna na kɛ bɔlɔlɔ matarafabaga dɔw kunna ni o bɛ tali kɛ blogueur ni activiste dɔw kunna o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen bɛ Maliki Konate bolo ale bɛna o di an ma o kɔfɛ an ni sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ taa ni ka segin kibaruyaw bi tarata an ka sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna na taa ni ka segin cogoyaw bɛ cogo di bi sɔgɔma o kibaruyaw bɛ Sori Ibrahim Diallo ale bolo ka fara o kan anw ka don foli duma o bɛ yan nɔ ka lase kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni di gafe minnu bɔra bi tarata donya in na olu ɲɛ fɔlɔ laseliw bɛ kɛ jɛmukan in kɔnɔna la Alexis Kalambiri ale fɛnɛ bɛ bisimila i n'a fɔ ladalako la a ma sɔn min ma ka tɛmɛ ni o laseliw ye aw bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman ko o sɔrɔ kɛnɛya kunnafoni o fɛnɛ bɛ lase aw ma bi ta bɛ tali kɛ fɛn min kan o bɛ trompe boucher ko fɔ docteur bɛ na a da don o lahalayaw la ka se ka ɲɛfɔli kɛ Hawa Daɲogo ale ka wuli ka jɔ olu kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ don kibaru la o bɛ Amadou El Konare bolo sɔɔni dɔrɔn a bɛ don kibaruyaw olu kɔnɔna na nka yanni o cɛ wagati bolo da cogo filɛ. Ni wagati bolo da cogo ye Mali marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ sankolo la o bɛ na jɛya an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka marabolo damadamani bɛ yen nɔ nɔgɔ bɛ da kabala olu fɛ yen nɔ o bɛ Kayi marabolo ko fɔ Nyoro Nara
Tombouctou, Kidal, ani Taoudeni. Fem kon betalike fone na fiela obenachi Mali marabolo kilingilina abela jelinkon nala gonblon obege sebabuye Mali chamanche marabolo na koro marabolo uluga rojan fleli mi mesdames ne kilometri woro kata konontona okogele adonu menana do olaga sebabuye ke gongon chi Mali fanto fe kogele atena na do rojan flelula ola big liga ina kilebota hakeo niyo olu chugoyo ye kaikao autabijo digere biseba ani durula kulikoro ani sikasio olu tabege biseba ani sabaye fem metalike sigu kaula ani mopti olu tabijo digere biseba ani flala Tombouctou olu tabe jingana digere muka ani durula gaoka olu tabe ke bisabaye Kidal olu tabe jingana muka ani worola menaka olu tabe ke muka ani konontoni Taoudeni ka olu tabe jo muka ani durula Buguni marabolo konnala bik legaina olu ka klebota hakea obeke digere bisaba ani dur Degere bisaba ani nani pardon kuchala kao ulutabeke bisaba ani sabaye kita ulutabijo bisaba ani nani na nyoro kao tabeke bisaba ani fly nara ulutabijo bisaba ani kelina duanza ulutabeji ngana degere bisaba la samara bulu konona na kligaina uluka klebota haki abeke degere bisaba ani fly banyangara ulutabeke degere bisaba ye joila ulutabijo bisaba ani sabala Bamako district konala kaba obejeya fonene finya benachi mi fanga besika bonya wakati ani wakati bik les journées konnala yorojan sira fleli ko nasira tika fe fem kon metalige gongoni ko bina gele afitini ndo ala nga yorojan fleli mi badam le kilometri woro katabla kononton bonyo kola bik ligaina kle bota hake ya Bamako district konona na obeke digere bisaba ani sabaye Bamako na lamini so komadaina kenechida nege kanye woro temeleni sanga binani ani konontoni klebena bi nege kanye tan ani sheki ni otemenani sangatani ni wakati boloda chugui bitarata sokoma kadi malidin kilingilina ma kadamne kai katabla Taoudeni kunye bela jelinga sega itani blado ko alaka bitarata kile hedadi ambela jelima ni ukuna foni dugu jelini awye donc baru ale wakati sera tumamna nege kanya wolonvla otemenani sanga muka ani wolonvla amaru el konare alebe temeni kuna foni Amadou Misra Dima. Tabarakala aniche amununye mali deunye ani mali kokan ani mamu rebe nuli jamana wore mawye ni olubi do famu mandeka na beleduka ani ka do mali fanta nani bela jerele la anga bamanka awini sokoma ay aw bismillah anga bi sokoma daina donki baru kene kanana bamana ma fokol de na ko blamani dongele kamana gwanye halini parawbe ko mununo domi amampa kuna wasa kibaro ya biseka lasro ladriya ale konana wati kibaro ya chogo ya doni kofe fien chichogo ani nene hake ni funteni hake kaula dona kafo do kibaru to muni mume jamana kono bakuru bala amina soni sigi o kan sadani no mununga chekolo be talike CDAO ka chiden krenkreni Goodluck Jonathan ale bina Bamako bi nakuye munye anye chamando okola kaba afakuru ba be talike CDAO ejere laba munke kana olu jabu lase anga jamana fama ma ani ka usoni sika kan ko kalata ka ke awati korola o jabe min kanga makono o koninye kalata jabu bina di mali jamana fama fe ni assise national baraw kunchela dogo nyemure ma ko la amena paka o yesada ni no anga donki baru ale kene kanana ministry minyeshini do kene yakoma ale tamake point kati l'hôpital ba kata se Gabriel Touré muni mufora ya kuntuye munye amena kuma ofana ka so mandai na donki baro keneka Adama Jara ben le cerveau ay ko aye dai fala kono bitige ko dem ni parena mauka fola sabula ko kuma fora uluma mini chenka ja iko jege jalani baji utaru tada boje neka matama tungo fendna bo akoro procureur ni oye communicateur tribunal maukmana uya ira kafo ukoninye kiri baraw daileli tama follow be sena ka keni immunité no e député ya sutra briefing mi me Adama Jara kan ko uye la nyinike procureur fait ka la nyinike ministre de la justice oluba la c'est premier ministre ma ka la c'est CNT manyama mawasa immunité ka wuli ka bo Adama ben ka ukase ka kiri dailenga ni munu ma kola ni immunité to lu kan ko lu bena lame amena kuma kan so madaina donki baro ale kene kanana bi bakuru bawla
ka fara olu fana ka fana me awladona ka fo Dr Umaru Marko ale koni jenyon wula ka fara nyanga ku ba fe wuli ka job bela jele ka ke aka labla o kuma fana mamulo somada ina don kibaru ale kene konnala nunu ni kibaru ya chama ne bina wala wala aw yesa dani na wati mina sanga bisaba soro negenya wulun fla kan Bamako kaso bombala ambade munumbe mununye politique mo ye ka fara ke chuwa wora mamunu na se malidenw do yere be i ka don ga fo halibina ka be olu ka kirima ke o ni kirima ke ka dato mana ma na se ka kasola denke krefe denye ka fo ka no be ko dola ko ni sokoma bi anga donki baro kene konnala amina nunu ne wala wala aw ye sada no amunu be na sigilendo ka amakono koni zanyi pan ni kotigi zami pan ibe pango flake ma chama mala ka kibore audini wati na ko Adama Jara no kwa mako ben le cerveau ni ale CNT maye wa kabi afana duna CNT la ale koninga puma ekelenye ko asimi ubo ko bi ubo ko sini upma minye France bi tengelema wati ni wati o minye maoma be kwa fola ko lubi dankari transition na uko ube dangare otigila o kuma do ko ni senfe ale jalaki bolo ko ni do si tonje kulu mimbe no e ko de male ni parenai min koni a ko kuma ciale do kosebe sabula uka parti ma nyema o masuna kokoro wula ku ka dusuma kasajira kosebe munu na utaru tada boje ne kan o ko koni ma ku sumalen do toke o la malde chama nguna na ka fo yala ni yenu ko impani walmani maminga suru transition na halini jamana ya sharia be boli eka akobi tote wa ngara kuma e bolo na munye mun sebe korofo amanya sa minye communicate parquet no e tribunal e olu koni pumana puma mina we bataki yere jonjo ke bataki mina we asimenchi aka fo plenty min dona ikado ben le cerveau kamako akoma blako ako damino yere euro blanchila ube sena no be talike CNT tondendo député blo koninka immunité mimbe no e sutra briefing makama do olute saka tawtige mate chawni kodote ko konin bara kumfolo ube sena no be talike fereka ke sutra briefing ka wuli ka bo Adama Jara ka wele boje neka mini dalumunu make abulo pare nani kode muselu ni na bamanjia walu ni kuma munu fora jamana chimanja bulo fe akana o jabu ni o daludi ko bara ko ni mesena ko kaulado ni akafo mi metalike jini sere bela jele na temesra ni maka immunité du libike ni plenty dona juguyala ikado procureur katase kiri tiglamo mala ini de beke kanyesi kiri ministry procureur kase kiri ministry mo bala se ministry nyema mo fokatase CNT ma nyema ma kase ka dangana yaw di wala sa immunité kan wuli ka bo Adama Jara ka ko baraw de besena ame wati mina iko sisa kunga yani oche mato munumbe ni ikado darando lukuna kumate briefing ma ko na wele ikado ku nyinga udala kana ne ngoni ye puma bai communicative tribunal mawuso ni sigi mununka isaka basidibe jemuka kunje wati la lena adudu nyeto wala wala awye o nga minjele do ye ka foko abara obesena nganyin ngali to mumbe yala immunité na wuli ka bo Adama Jara ben le cerveau kanwa o wati na tawde biseka o jalatike anye anga do kibaru olukonala na mbora ye good luck ebele Jonathan ni oye Nigeria ko ka jamana fama koro min yere blara Mali yere ka goya bara nyana boli la le makuno le do moko bi soma daina na ku ye fe jumenye e ka donga fo halini maminte mishu mi yoro la donen do ka fo jifle ngonite sedia otu ya kanu ka fo minye Desamro kalo kletane flat mene ku bina jere mina ne Mali nyama makubo ko na dofara dengere ne kan anyeshi ama nga sakeni wulika jo ani donga bo munu sabatira ikado juru manyana ka juru kurado amna no betalike nyakili munu fakanka bo anga kosebe ni oye musaka ko nasratege ani sani fero ani ka ani jamana wara chew ko nyaw datugo olu bara ko ni juru do kera malila o minye malide nyuma bela jele ka hakilina ya masrola ka fo dengere ne mana sigi jamana indala abina ni gole ya kuradi ye ka sigi gole ya jango chogote mamunu bulo luka chogo tobe sebe koro juya onka minye sedia ka chide bina malila binna kunye minye
an ye kibaruya kun fɔlɔ minnu sɔrɔ a seba la o bɛ tali kɛ bɛnga laban min taara CEDEAO maa ɲɛmaw fɛ ni o ye ko Mali ka kalata waati min tun fɔra ni o ye k'a dɔn novembre kalo tile 22 ye san 2027 san 2022 ko ka kalataw to o jɔ la u kana bɔ o jɔ kɔrɔ dɔrɔmɛ kelen kana fara transition jɔ kunumu kan u kɔni b'a la ka n'o laseliw kɔni kuma fagama bɛna boli o kan ka ɲɛsin anw ka jamana faamaw kɔni ma nka jaabi min kan ka di o la fana a yira k'a fɔ an ka ŋunuŋunukan na o jaabi dɔw sɔrɔlen ka ban sabula min bɛ tali kɛ kalata waatiw la fagantigi kura minnu bɛ yen n'o ye finitigilakaw ni u jɛw ye olu kɔni ko kalata baaraw bɛna kɛ nka min ye assise nationale min bɛ sen na ni a dugumaya taw kɛra ka ban n'o ye commune ni cercle ye k'a tɔ bɛna to marabolow ni jamana yɛrɛ kuru kara ta ye n'o ye niveau national ye o baaraw mana kuncɛ kalata jaabi la k'i ka sɛbɛnfuraw na bɔ ni ka tampon sigi o kan k'o di CEDEAO jamana faamaw ma ko k'u jasigi ka bɛn ni o ye o kɔni fana ye hakilina ye jamana faama mun bɛ Mali la olu sigilen don mun kan nka tɛrɛmali don min ye Goodluck mana se a bi ale daadakɔrɔ ye nali ye CEDEAO cɔ a la min ma bɔ a ko la lakikala Renouveau ka cidenw na se Goodluck Jonathan kumeyɔrɔ la panguru la ka b'a se cun Mali dugukolo kan fɔ kana se Asimi ka hakilina falew ma an ka cɛdenw ka wulikajɔw sabatili wasa o kibaruyaw bɛ se ka sɔrɔ ka di aw ma ladiriya ale kɔnɔna la min ye maliden caman bɛ bi minnu b'a fɛ gɛlɛya wɛrɛ kana bila a kow la ni min bɔra ko la Renouveau na wulikajɔ kɛ n'an bɔra yen nɔ min bɛ tali kɛ Mali minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ni a ma ɲɛma ye bi i k'a dɔn k'a fɔ madame Aminatu Sangare ale kɔni bɛ wulikajɔw la bi waasa kɛnɛya ko bɛ se ka kɛ tarafatayi ye jamana kɔnɔna la o kama waati ni waati hakili falew ani ɲɛdangaw bɛ kɛ Mali ka kɛnɛyasow la tile filanin na jaabiw ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ Mali lopitalibaw ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa lopitaliba 3 la o fɔlɔ bɛ tali kɛ Pointe kaw fɛ kulu sanfɛ ka taa Kati l'hôpital professeur Sidi Bokar Sall ale la ani ka se Gabriel Touré ma nali kun ye mun ye kɛnɛya baara b'a la ka kɛ ni minɛn minnu ye olu ko bɛ danga jumɛn na ka se ka taa cɛsirinin ni laɲagarali la sa cakɛlaw ma ani jamana furancɛrɔ faga maaw bɛna dɛmɛ ni wulikajɔ minnu kɛ hali bi waasa kɛnɛya ko bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen nafa fɛn ye o kumaw ka sɛbɛkɔrɔ mana a kɔnɔna la minisiri tɛna taa cogo si la ni Renouveau ma tugu a kɔ k'a kibaruya lakika de o kama an y'an wakulu don Segukaw ka Umaru Koyita la ale ni min nana an k'o ma filɛ. Madame Baro Damina CHU projet de la ministre min bɛ ni ale ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ɲɔgɔn ma ale kɔni kun nana lɛ baarakuru minnu kɛra service d'urgence min bɛ nin kɛnɛyaso in na ani ka taa se bloc opératoire ani imagerie médicale bɛɛ lajɛlen ma nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na minɛn kuraw sigira a la. minnu ye bana caman furakɛ parce que urgence yɔrɔ min na liw b'a la moniteurs b'a la pour que ni banabagatɔ degunnen sera u ka respiration mɛtiri degun ko k'o ɲɛnabɔ. Au niveau de la radio, radio mouillée, scanner voilà, et échographie voilà, monographe, multisan, en des chirurgies beaucoup alors il y a la table courage de l'eau. Projet kɛnɛyaso tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛya minisiri ale y'i kunda Katika ka tɛmɛ da yen nɔ fana kɛnɛyaso kan ani ka bɔ yen kana Gabriel Touré la nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni na fɛn min kɔni ɲɛmaa minnu bɛ nin kɛnɛyaso ninnu kunna olu ye nin wulikajɔ in hakilila fo kosɛbɛ. Mali dɔgɔtɔrɔsobaw tun sɛgɛnna waati la. Parce que an tun b'a dɔn radio kɛli tun ka gɛlɛn scanner kɛli ka gɛlɛn don o don bɛ banabagatɔw de mobili kɔnɔ u bɛ bɔ dɔgɔtɔrɔso de la ka taa radio ni scanner kɛ dugu kɔnɔ minɛn minnu dilen filɛ nin ye tan a y'o de bali Gabriel Touré fila bɛ san 2 bɔ mɔgɔ si t'a mɛn ko Gabriel Touré maladi bɔra ko ka taa scanner kɛ ni nana a bɛɛ kan ka se ka kɛ ni donna an b'o de sira kan bi. Nin wulikajɔ in baaraw kuncɛyɔrɔ la fɛn min kɔni minisiri min bɛ yen ni a ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ɲɔgɔn ma a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka tɛmɛ a ye fɛn minnu ye. Sɔgɔmada la ne nana lajɛ minɛn minnu nana est-ce que minɛn ninnu nana minɛn ɲɛnamaw don est-ce que a bɛ o laɲini kɔnɔna la wa par exemple an y'a ye opération donc wagati dɔ kɛra Mali kɔnɔna la ni mɔgɔ tun bɛ opéré i bɛ taa jamana kɔ kan bi opération bɛ kɛ Mali kɔnɔ mais an ye minɛn minnu ye yan opération caman bɛ yen o bɛ se ka kɛnɛya la minɛn dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ko a minɛnw ka ɲi donc an ye ne bɛ se k'a fɔ ko ne nisɔndiyara. An bɛ hakilaji kɛ k'a fɔ ka tɛmɛ ni nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen an ka jamana fɛ nin kɛnɛyaso minnu bɛ yen ni se kɛra u ma gɛlɛya caman bɛ u kan halisa.
Umaru Koita don kibaru konna la ka ɲɛfɔ jamana faamaw ye u ka halibi Mali kɛnɛya ko sɛbɛkɔrɔ lajɛ wasa i ka dɔn nafolo mun bɛ can faso cogoya la ka taa jamana wɛrɛ lopitaliw la ka dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen dɔgɔtɔrɔ kelenw de b'an fana fɛ yan u k'an da don bɛrɛ la ko bakɔrɔnin falen bakɔrɔnina dɔ ka tere juguya don o kuma k'an ka lopitaliw to yan ka taa jamana wɛrɛ lopitaliw la o kuma an k'an mago don an taw la jamanakuntigi Asimi Goita ni réforme bɛ kɛ a ka yɛlɛma don kɛnɛya ko cogoyaw la n'o tɛ ko kɛlen don baara fana ye jamana kɔnɔna la ministre ka wuli ka jɔ tun ye nin ye an bɛ taa an dege don o bɛɛ banama mara la min ye k'a dɔn k'a fɔ ko ministre min ɲɛsinnen don i k'a dɔn ni o ye kɛnɛya ministre kɛrɛfɛdɛ min ɲɛsinnen don buna hadamadenya tɔbɔtɔliw ani maa minnu bɛ yen ni dɛngɛrɛni kɛra sababu ye k'o bɔ jabalaw la ka taa jabala wɛrɛw la o kɔni ministre n'o ye Imam Umaru Jara ale fana ye taama kɛ ka taa banamakaw fɛ dugu min bɛ yen ni o ye ntige don ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa jibondo belebeleba 2 ka o kɔni koromo kari ni ko robinet dayɛlɛ fɔn ye digidaladenw ye janko dɛngɛrɛni bɛ maa minnu kan gɛlɛya ko la o fana bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ ka kisi banamisɛnnin caman ma cogoya min na ministre ka bɔya ka taa yen nɔ o kibaruya kalon kana don a kɔrɔ Renouveau jɛna Amadu Jara kɔ ka tugu ministre kɔ ka taa min bɔra o ko la an k'o lajɛ. N'a yɛrɛ bɛ Madina Sako komini fɛ Kulukoro marabolo kɔnɔ tɛgɛdokaw olu bɔra ka furaji 2 sɔrɔ waleya min yɛrɛ kɛla ministre fɛ min ɲɛsinnen bɛ ɲumanya walew ma a bɛna kɛ sababu ye tɛgɛdokaw ma ka se ka yɛlɛma caman don ka jɛnatigɛ taabolo la. Mɔgɔ min y'o ko ji ye ɲɛnama de di donc ni dugu in na kɔlɔnba kelen de tun bɛ min dayɛlɛlen don minijiw faliw bɛ min ala misiw bɛ bin ala adamadenw bɛ min ala donc o b'a ye k'a fɔ banamisɛn caman bɛ yen nɔ dugu kun labilalen don ka ɲɛsin o ma donc an sera ka furaji kɛ dugu kɔnɔ furaji 2 ɲɔgɔn kelen o bɛ na ɲɛsin ka ji sanuman di u k'a min filanan o bɛ na projet ta min ye nakɔ baara ye yaasa tilema fɛ laminɛyɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ u bolo dɔnnabɔ taama la ani ka se ka musaka sɔrɔ min b'u dɛmɛ ka u ka famille ka fara furajiw kan ani baloduw kan musow olu ye laɲini kɛ ka ɲɛsin ministre ma. Ministre yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko tɔgɔdaw olu yiriwali o y'o ka laɲini belebeleba dɔ ye wa ko wale bɛ kɛ sababu ye ka tɔgɔdaw yiriwa k'a sen bɔ o la. Ala sɔnna ma tile 2 in na ɲɔsu machine min na inshallah an b'o fɔ Ala ɲɛnama ni ye dɔkitɛriso ko ni ekɔliso ko ye ni Ala sɔnna ma don nataw fana la an bɛna hakili jagabɔ k'a kan ni Ala y'a nɔgɔya an ma ka se ka sɔrɔ ka kɛ transition in kɔnɔ alhamdulillah dans le cas échéant an kɔni b'a dɔn ɲɛtaga baaraw de don wa an ka kɛta don an bɛna ɲɛɲini k'a kɛ. Tɛgɛdo kɔfɛ ministre ɲɛsinnen bɛ ɲumanya walew ma a yɛrɛ k'a fɔ ko ni foraji din o bɛna waleya ɲumanya ta ka ɲɛsin togoda wɛrɛw ma. Tabarikala ni Amadu Jara ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye ministre kelen Imam Umaru Jara jɔakun laban in na tun bɛ katikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana min bɛ tali kɛ k'a dɔn jeune chambre internationale olu ka ɲɛmaaya koɲɛw kɔni valili koɲɛw ani u ka kibaruya